Mohamedou Farka Maïga. Je suis le secrétaire chargé de l'administration du Conseil supérieur de la diaspora malienne. 1991, Nama Kaonyana Aya Kiboreame, démocratie na wati Malila. Ayarala Gafiola, au folo, ko Malien de Mounou Siglimbe Kokan. A ka kan démocratie clé nalen o fana ka kɛ bulonba kɔnɔ n'o ye député bulon ye a fɔlen a n'a kɛli a kɛra comme jɛgɛjalan ni baji bari nin y'a san caman ye malien minnu bɛ kɔ kan o sigilen bɛ n'o hakilila ye o tɛ wele o b'a taama kɛ o tɛ jaabi o conseil des maliens d'extérieur de tun kan ka kuma kɛ ɔ ni san caman in kɛra ni ɲinini tɛ ka bɔ c'est que minnu kan ka kuma fɔ i b'a sɔrɔ olu ma sɛbɛ don a ko ma CSDM a bangera 2015 nin y'a san 3 ye depuis an sigira an b'a kuma kan an bɛ taama an bɛ kibaruyaw ɲininka an bɛ kunnafoniw ɲininka an sera assemblée la commission loi commission affaires étrangères an sera médiateur ma o bɛɛ y'a yira an na k'a fɔ ko nin y'an jo ye aw ka kan ka ɲini aw kan k'a ye Mali bulonba kɔnɔ donc k'a fɔ min y'a bali n t'o kɔni dɔn mais mun kan ka kuma kɛ o ye tɔn min sigira a ko ɲɛ wa n'o ma kɛ a waati la bi an CSDM an b'a sira kan an b'a taama ayiwa ɲinan an y'a ŋaniya ka mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ ko waati kɔni a sera maliyɛn minnu bɛ kɔ kan o hakɛ de ye o fana ka kɛ députéw ye ka taa bulonba kɔnɔ ka se ka Mali kuma kɛ donc an y'an ka wale in dabɔ o de kama pour que mɔgɔw ka kɛ sede mɔgɔw k'a mɛn u k'an ka hakɛw d'an ma an ka hakɛw de ye député bulon min n'o bɛna sigi an bɛ fɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu fana k'a ye a ko la bari n'i y'a ta o bɛ baara min kɛ kɔ kan a nafa caman bɛ ye Mali de kɔnɔ yan bari du caman bɛ yen bi n'o ka mɔgɔw tɛ mun bɛ kɔ kan ɲɛnamaya bɛ gɛlɛn u ma dɛ an ɲɛ bɛ Kayi mara la Kayi dɔrɔn tɛ dɛ yɔrɔ fan bɛɛ fɛ Mali la n'a ko a bɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u ka dɛbɛ mun sera n'a ko aw b'u bɔ fɛn bɛrɛ tɛ to dɔgɔtɔrɔso b'o la sira b'o la ekɔliso b'o la misiri b'o la ko caman bɛ yen ani jiko ani foro ta siraw bolonɔ b'a bɛɛ la donc mɔgɔ minnu bolonɔ bɛ nin bɛɛ la u hakɛ u k'an ka dɔn fitinin an bɛ min ɲini fɔlɔ o de ye an ka kɛ bulonba kɔnɔ an fana k'an dala kuma se Maliko la taamasere dɔ b'an bolo min b'a yira n na k'a fɔ ko fɛn don min ni ŋaniya bɛ yen a bɛ se ka kɛ a fɔra ko ka région kuraw créer Mali la o région kuraw a dɔw créera a dɔw bɛ sira kan ka créer olu fana kan ka représenter bulonba kɔnɔ o kan ka kɛ cogo di n'a fɔra ko ka élection in kɛ sisan olu tɛna se ka taa en compte kuma o bɛ se ka kɛ donc an hakili la o waleya dɔw bɛ yen minnu ni hakili falen kɛra a kan a bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka kuma sɔn diya bɛɛ k'a ko lajɛ a kan ka filɛ cogo min na pour que jaabi min bɛ se ka bɛn bɛɛ ma a ka sɔrɔ a ko la an b'a fɔ minnu ma région baw comme n'i y'a ta Afrique Europe Amérique Asie k'a lajɛ nin n'a suguw la mɔgɔw bɛ se ka représenter cogo min na o de bɛ se ka ye mais k'a fɔ ko jamanaw kelen kelen ka représenter o tɛ bon ni maliyɛnw fana n'u taara hali maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u tɔgɔ la n'u nana u bɛ kuma Mali de tɔgɔ la minnu kan ka kuma kɛ minnu kan ka se ka ɲɛnabɔ a kuma a gafew ser'u ma ayiwa min y'a jaabi ye an sigilen bɛ k'o kɔnɔ an m'a fɔ ko an bɛna taama bɔlɔnw na ou bien ka na kɛlɛ kɛ a ko la parce que démocratie tile don kuma ma sigi ka fɔ ma fɛn fɛn ɲɛ fɛn wɛrɛ tɛ se ka ɲɛ